Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe masaramani foka barkada alemi sonani ka bidoya jirana abika ka jabarani so mandila jami oye telenyata ye jemu kambe ka fle ofen watina jemu kambe ni amba fama faso jokene ka wulika joke ka nyeshi anre ka jamana kunkan ko korofo fenfe be no walma Allah hala fenfe be ka se ka anda dola ka nyefolike bi wulika joke be en fait kana cours de vacances islamiques bari ambe wakati krengreni kono am se ka fo kalambla sengalafien bo la ko du nyoro walma kalandu nyoro ambe watila kalo saba mimbe ke sengalafien bo la wulika jokera muso baddo fe anga jamana kono kaseka demsen u kana to kuntanko nyena jawla walma korewla munu biseka donia munu sorolu fe kalo kononton konnana donia num se kata kabu kulo la tugomna o wulika jom mingera muso bayin fe anye wulika joke kana yoro kofolen yere la demsen ga kalambe nyeshi muni muma yoro kofolen na a kalan sabati jumen bala demsen jumen walma ka bo shi jumen na kata shi jumen na munu be kalan kofolen yere ke o bela jelen temene ka bo no ni anga jamana ta ka laje ambe dumne ko bi bela jelen be kulela bela jelen be dala bola ni ka demsenye nyana mini ma fe kata se jugo chama ma munu te demba ka la yini bi min be demsewna munu na nayi abse ka kele ka bulawa fere men kan ka buluda nunu bela jelen na kenyi ngali ni ala sonama amba ani ambal mamso ana barosigi ke minka amba jiga ka fo barosigi annafa bena bunya awni ne kelingene na rebela jelenka demson kata se demansoma asole gato telenyata la ka se ambal mamso ni amba maka murfo dalema ni ale siga eta aka fulike ni watina kanyeshi telenyata fleboma. Assalamu alaikum siga kita. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nyamere. So mo be di basfete alhamdulillah basfete demsenu rewe to godina basfete la alhamdulillah ayo ni mako ke ka fulike ni watina kanyeshi telenyata fleboma usega mun soroka fo ne bi foli la se telenyata fleba bela jilema alhamdulillah bido in konna na ala ya aw ma se aw ma yambi ambi barkada alai donc ambi foli la se aw re fanama alhamdulillah aw hakli jignim kera ana kana bo anye bi ajaranye alhamdulillah donc ambo barkada ke katla ka obo ya masigi ke telenyata na barakela bela jile ala sonama aywa ambe yere fo emi sonaka am bisimla ni cours de vacances islamiques keneka au jabala la no wala sanga sega nyefoli ke demson ka jogo konu ka kalangula ni vacances konana kasika nyefoli ke cours de vacances yere mundo de abe talike munga gasika nyefaina telenyata flebo ka famali sorala o jaraye cours de vacances ni courrier anya daba kama anga sigida la anga demsenu kaseka wakati doni tawbulu kula kala katla kula ni soja anga cours de vacances ni bulu odeka parce que ni ya jatemne vacances konnana demsen chaman be foi tubulu kake ubeto kare konna la bulu kulenge na fantana donc somo do werete ado tararomuna voilà donc anya daba kama ko lu dem sanu sinaw ko lu de wele ko fara nonka amena ube kala kuranela ube kala anga aramadiya tabulula ube dumunun ke ube kulanga uke anya dabuli kama alhamdulillah ayo hakilna nana tugo jumena ani adam na wati jume sanjeli niyan sanjeli na barain konna akina nana kanto komine to barakele kanto barakelo la ni barake nyogon do be amito ga dina ko baroke donc ne ya ira le la wo kari wo hakilna do benena
Mama kare kɔnɔna na vacances na ne bɔra kuma o kuma b'a sɔrɔ kare falenba de bɛ denmisɛnninw na munumunu na u bɛ taa mɔgɔ dɔw ka mobili jɔlenw garate parce que u tɛ kulonkɛ fɛn sɔrɔ u tɛ kulonkɛ fɛn dɔn u t'a dɔw bɛ kulonkɛ façon min yɛrɛ kɛ donc i b'a ye dɔw bɛ ballon ta i tɛmɛtɔ u bɛ ballon fara i kun u t'a i jate minɛ quoi donc u bɛ boliboliw ni fɛnw na ne ko ni est ce que an y'a essayer ka karamɔgɔ dɔ ɲini ka nin denmisɛnnin ninnu kalan sokɔnɔna na ne est ce que n ko ko ɲuman tɛ o sina ka fɔ ten ko ko kari ko ye ko ɲuman ye ko ni i y'a jate minɛ i b'a fɔ ne ɲɛna ne ko n ko n'an ye karamɔgɔ kelen karamɔgɔ fila ta n ko k'u kalan an b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ale sina ka fɔ ten ko n'i ye karamɔgɔ kelen ta ne b'o sara n'i ye karamɔgɔ fila ta i bɛ kelen sara ne yɛrɛ bɛ kelen sara hakilina nana ten tabarikala voilà donc o la dɔrɔn a y'o kumakan min fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ dusu ta donc ne bɔra o dugusɛjɛ sɔgɔma dɔrɔn ni kare kɔnɔna denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen ne y'a fɔ o ɲɛna ko denmisɛnninw a tɛna an ka to ka kalan kɛ u ko awɔ ko tan ni seegin an bɛ na ne ye chipsi paquet 2 san o yɔrɔnin bɛɛ la denmisɛnnin fɛn fɛn tun bɛ yen ka bɔ k'o di dɔ ma n ko bon ko sini a y'a fɔ aw somɔgɔw ye ko kalan bɛ tan ni seegin fɛ yen alhamdulilah o kɛlen min na u bolila ka taa f'u tɔɲɔgɔnw bɛɛ ye kalan daminɛ cogo filɛ nin tabarikala ne yɛrɛ ka du kɔnɔna na alhamdulilah donc fo kana ekɔliso la alhamdulilah don o don dɔ de bɛ fara san dɔ de bɛ fara a jama kan ka taa alhamdulilah hakilina in taara bari an b'a ye k'a fɔ vacances kɔnɔna na n'o ye denmisɛnw bɛ kalo 9 kalan kɔfɛ ka sɛgɛnlafiɲɛ bɔ min kɛ mansa caman bɛ yen min yɛrɛ bɛ kamana gan n'a ka denmisɛnnin i b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw tɛ bila ka taa vacances la yɔrɔ wɛrɛ nka u bɛ to so kɔnɔna na tuma dɔ la n'u bɛ so kɔnɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u bɛ taa tiɲɛni dɔw bɛ yen nɔ walima kow bɛ yen nɔ mansaw dun bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la nka ka denmisɛnninw kunmadogoyɔrɔ sɔrɔ o la u ka se ka diinɛ kalan ka dɔ fara o dɔnniya kan o yɔrɔ walima minnu yɛrɛ tɛ diinɛ ɲɛdɔn a ka se ka ɲɛf'u ɲɛna ka se k'an ka maanifinya adamadenya k'u taabolow ɲɛf'u ɲɛna nin ye hakilinaba ye e ye min ta k'a bila sen kan ayiwa o hukumu kɔnɔna na denmisɛnnin jumɛn de bɛ critère ye jumɛn ye ani si kasabiko la bari n'i ko denmisɛnnin hakili la siko b'a la walasa i ka se ka don ni cours de vacances na bon an filɛ nin ye wagati min na sisan an kɔni an ma critère foyi don a la denmisɛnnin dɔw bɛ yan nɔ à peine u bɛ kuma u somɔgɔw b'u bila ka na alhamdulilah kɔrɔbalenw fana ka taa bila fo san 14 san 15 olu dɔw bɛɛ bɛ yan nɔ alhamdulilah voilà donc an kɔni an dayɛlɛlen de don ni fɛn fɛn nana ka sɔrɔ i bɛ nin hakɛya la ani a ka di ye donc i bisimilalen don quoi alhamdulilah o b'a yira k'a fɔ bulonda yɛlɛn bɛ denmisɛnw de wala denmisɛnninw k'a daminɛ denmisɛnnin min ni fitinin don ka taa se fo k'a pereperelatigɛ dɔɔnin olu bɛɛ lajɛlen de bɛ na walasa ka se ka na ni cours de vacances spéciale min ni an ba ni an balimamuso Sika Keyita ale min bila sen kan Bamakɔ an bɛ se k'a fɔ sigida 6nan kin min bɛ yen nɔ ni o ye an bɛ se k'a fɔ Ɲamakɔrɔ cité UNICEF la yan nɔ an bisimilali min kɛra i fɛ Sika Keyita e bɛ nin baara in kɛ san joli ye ɲinan ye a bɛ san joli bɔ sisan an san 5nan na ɲinan an bɛ san 5nan de la de faamuyaliw caman sɔrɔla la wa e yɛrɛ wasara n'i ka expérience sɔrɔliw la wa i bɛ se ka mun sɔrɔ ka f'an ɲɛna bari denmisɛn kalan walima ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ i bɛ dɔnniya d'u ma kɛnɛ dɔ kan yɔrɔ dɔ la ko nɔgɔn tɛ cogo si la nka diɲɛ ko o ko n'i y'a kɛ i bɛ kalan walima kalan bulon walima i bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la min bɛ kɛ faamuya yɛrɛ ni dɔnniya ye ka taa i yɔrɔ e ye mun sɔrɔ nin san damadɔ in kɔnɔ faamuyala ka bɔ denmisɛnw yɔrɔ ne ye min sɔrɔ faamuya la an kɔni y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin fɛn fɛn min ye kalan in daminɛ an bolo a denmisɛnnin bɛɛ kɛra denmisɛnnin ladamulen alhamdulilah masaw nisɔndiyalen b'u kɔrɔ bon san mana kalan mana daminɛ n'u ye école kalan ye u ka karamɔgɔw b'a ye comme quoi u ye évolution caman kɛ vacances kɔnɔna na parce que i b'a dɔn denmisɛnnin min ye vacances cours kɛ ani denmisɛnnin min ma vacances cours kɛ denmisɛnnin kelen tɛ école ta kuma parce que i b'a taa sɔrɔ école bɛ taa kuma min na o b'a sɔrɔ olu ma ɲina fɛn caman kɔ sinon denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ école bilalen kɔfɛ n'a fɔra ko kalo 3 bɛ kɛ lafiya la a denmisɛnnin sinna o bɛ ɲina fɛn camanba de kɔ a yira k'a fɔ nin denmisɛnnin ninnu
continuité bɛ t'u bolo quoi mais i b'a ye u fana u sɛgɛnnenba tɛ parce que an ka kalan in an t'a fanga bonya an t'a fanga bonya kun min na parce que an tɛ fɛ denmisɛnnin fana ka sɛgɛn vacances kɔnɔ ka bɔ école sɛgɛn na ka tila ka taa vacances kɔnɔ ka tila ka sɛgɛn an t'a dabɔ u ka sɛgɛn kosɛbɛ donc an bɛ kalan min k'u kunna an bɛ kalan in fanga fɛgɛya dɔɔni voilà ka kulonkɛ don a kɔnɔ pour que au moins a kana kɛ comme u ye san min kɛ école la a ka kɛ comme o ɲɔgɔnna quoi. I da selen filɛ o yɔrɔ minnu ma ni ne tun bɛ fɛ ka i ɲininka o yɔrɔ la qualité c'est-à-dire formation aw bɛ kalan jumɛn de k'u kun a bɛ daminɛ heure jumɛn na ka ban heure jumɛn na ani mun bɛ k'a cours de vacances islamique in kɔnɔna na e ka se ka bilasirali kɛ ka ɲɛsin an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw ma nin waati in na. Ok o diyara n ye sisan an ka cours de vacances in na an ye a dabɔ sɔgɔma fɔlɔ n'u nana kalan bɛ daminɛ 9h 8h kɔni mɛtiriw ni denmisɛnninw yɛrɛ bɛɛ bɛ se yan mais 9h an b'a daminɛ u b'a daminɛ ni kuranɛ kalanni ye ni denmisɛnninw ye kuranɛ kalan après u bɛ temps dɔɔni ta u bɛ arifu kalan n'o ye abatasa ninnu u b'olu kalan n'u y'olu kalan u bɛ tila ka an kuntigi Mamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka tariku u bɛ dɔɔni kalan o la n'u ye dɔɔni kalan o la u bɛ se ka an ka hymne nationaliw minnu ka dɔgɔ n'u t'olu dɔn donc u b'olu kalan kan 3 bɛɛ la u bɛ segin a ka français la u bɛ segin a ka bamanankan na u bɛ a kalan arabukan fana la voilà donc u b'a essayer ka sketchninw kɛ bon pause b'u bolo u bɛ ka dumuni kɛ parce que an bɛ dumuni dilan ka d'u ma don dɔ la an bɛ sandwich dilan ka d'u ma ou bien an bɛ chocolat ni buru d'u ma ou bien an bɛ biscuits ni chips ni fɛnw pour que u ka pause dɔɔni ta après u ka tila ka continuer u bɛ sɔrɔ ka jigin midi wagati. Alhamdulillah. Donc o b'a yira k'a fɔ denmisɛnninw u mago bɛ fɛn o fɛn na a ka ca la n'u bɛ nin formation kɛyɔrɔ in na yan u b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dalamaga fɛnw bɛ sɔrɔ ji bɛ yen ka d'u ma tuma dɔ la fɛnɛ wagati dɔ bɛ kɛrɛnkɛrɛn kalan yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ u ka se ka ɲɛnajɛ fɛnɛ bari denmisɛnnin mago fɛnɛ bɛ ɲɛnajɛ la tuma dɔ la ni ɲɛnajɛ in hakilina nana i la cogo di walasa ka se k'o don programme yɛrɛ la. Bon n y'a jateminɛ sisan an b'a ye u bɛ kan de vacances caman kɛ se bɛ minnu somɔgɔ denmisɛnnin minnu somɔgɔ ye u b'u denw bila ka taga olu kan ninnu kɔnɔna na bon i b'a ye olu kan ninnu kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ fɛn bɛɛ de kɛ yen mais wari de bɛ sara a kan caman na bon ne y'a jateminɛ se tɛ bɛɛ somɔgɔ ye ka i den bila ka taa a kan kɔnɔna na n ko n'an ye nin kɛ tan tɔ ninnu denmisɛnninw tɛ se ka nata o kantigiw nɔfɛ parce que fɛn bɛɛ bɛ kɛ kan in kɔnɔna na an t'a bɛɛ kɛ mais an bɛ se ka a dɔɔni dɔɔni kɛ yan nɔ donc o de nana ni hakilina ye k'a essayer ka récréation fitinin k'a kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ se ka u kulonkɛ fɛn minnu ye k'olu kɛ a kɔnɔna na quoi donc an y'a kɛ comme kan bisigi mais comme kan tɛ donc kan ye min ye denmisɛnninw bɛ to yen bon yan nɔ u bɛ na u bɛ taa so. ayiwa vacances bɛɛ de bɛ kɛ formation in na wa walima kalo aw kɛlen don ka wagati dɔ de kɛrɛnkɛrɛn a délai ye kalo joli ye nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ bari an bɛ vacances kɔnɔna na Siga Keyita. an t'a kɛ vacances bɛɛ ye comme n y'a f'i ye cogoya min na il faut que denmisɛnninw ka lafiya ni école bilala sisan nɔ an bɛ kalo 1 ɲɔgɔnna di denmisɛnninw ma ou bien 20 jours ɲɔgɔnna an b'o d'u ma u k'u reposer donc après an b'a daminɛ an bɛ 45 jours ɲɔgɔnna k'a la ka tila ka wagati di denmisɛnninw ma u k'u lafiya yanni reprise cɛ. donc tile 45 bɔɲɔgɔnko voilà baaraw bɛ kɛ o kuntagala kɔnɔna na ayiwa awɔ tile 40 tile 45 ɲɔgɔnna. tabarikala baaraba min bolodalen filɛ nin ye ni o ye cours de vacances islamique ye i n'a fɔ an balimamuso Siga Keyita ale bɛ ka ɲɛfɔli minnu k'a la baara in a kelen t'a bila sen kan ani lakɔli karamɔgɔ dɔw walasa ka se k'u ka dɔnni bɔ u kunkolo la k'a di denmisɛnw yɛrɛ ma olu fana y'u fɛla fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye lakɔli karamɔgɔ ye o kɔfɛ an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ka sɔrɔ ka segin ka na jɛmukan kɔnɔna. ne tɔgɔ y'a fɔ Muhamadu Jaabi ne ye madrasa karamɔgɔ ye Sabilu Naja la anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Siga fɛ yan alhamdulilahi ala barika la san o san nin y'a san 7 ye an bɛ cours de vacances ani Siga b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra sababu ye k'an ka quartier lafiya ka an ka denmisɛnw lafiya ka mansaw lafiya
an kɔni an bɛ dugawu de kɛ y'a faamu an ka teli ɲata ye ala k'u bolo min u ka baara la ala k'u ka baara ɲɛ u bolo k'a daminɛ a sanfɛ fo dugumala la an b'a ɲini y'a fɔ Mali bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ni vacances sera u ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka denmisɛnninw ladabu alal birri walideni wa taqwallahi o de kɔni an ka laɲini ye an kɔni an bɛ min fɔ dɔrɔn an b'a fɔ sa an baw y'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka ban an b'a fɔ sa k'ala ka jamana kolo suma ala ka jamana basigi ala ka cɛ bɛɛ ni kɛmɛ sabati jamana kɔnɔ ala kɛra bonya kosɔn sallallahu ala Muhamadu wa ali Muhamadu. Ne ye madame Kulibali Adam Jalo de ye ala ka tiɲɛ an bɛ coup de vacances min kɛ ne kan hakilina min bɛ ne na o de ye fɛn ɲɛnama de don wa a kɛra nisɔndiya koba de ye ne bolo depuis a daminɛna siga daminɛ a san fɔlɔ la a y'a kuma fɔ ne ne ko a ka kan mɔgɔ bɛɛ ka ye nin ko in na sabula ala ko de don a bɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan cogo min na an yɛrɛ b'a dɔn vacances fɛ denmisɛnninw bɛ kɛ cogo min na parents b'an wele an bɛ karamɔgɔya la kalanyɔrɔ ninnu kɔnɔna na k'a fɔ yala a se ka coup de vacances k'an denw ye wa denmisɛnninw bɛ bɔ ka taa yaala bon i b'a sɔrɔ coup de vacances minnu bɛ kɛ denmisɛnninw kunna carré kɔnɔna ninnu na ou bien yɔrɔ caman na a dɔw wari ka ca parents ma bon siga in dabɔ ka denmansaw dɛmɛ de walasa bɛɛ den bɛ se ka ye a kɛnɛ kan sabula an bɛ denmisɛnninw tɔgɔ sɛbɛn an bɛ wari minɛ u la denmisɛnninw yɛrɛ mansaw yɛrɛ b'a fɔ ni yɛrɛ tɛ wari minɛ ta ye anw na yɛrɛ mais k'a bɛ k'a dabɔ dɛmɛ de kama wa o tɛ mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ ka sɛbɛn o ye mɔgɔ damadɔ de dɛ sinon jama fanba bɛ na mɔgɔ bilasira la dɔw b'a fɔ n bɛna n kɔrɔmuso nɔfɛ u bɛna ka na cours kɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ye n den ta tiɲɛ na wari ti n bolo hali n'a sɔrɔ wari ka dɔgɔ cogo o cogo mais foyi ti n bolo k'a fɛn an ti ban mɔgɔ si la sabula a laɲini ye dɛmɛ de ye wa hali wari min yɛrɛ bɛ minɛ u fɛ kɛ wari caman tɛ o n'i ye denmisɛnnin kelen tɔgɔ sɛbɛn ni e ye 100 minɛ denmisɛnnin kelen na don o don i bɛ goûter d'u ma goûter kuma o la biscuit bɛ taa dɔrɔmɛ 10 na dɔrɔmɛ 20 dunni bɛ di u ma tile 45 kɔnɔ yɔrɔ i ma fɛn kɔni minɛ u la mais a kɛ kun ye mɔgɔ ka se ka ko in to u sɛbɛ la an t'a fɔ k'a fɔ wari tɛ a la sinon u tɛna n'a kɛ sɛbɛnnan ko ye sinon wari tɛ a la en réalité sabula mɔgɔ min bɛ tɔgɔ sɛbɛn an fɛ ani mɔgɔ min na a ka jan ɲɔgɔn na kojugu ɲinan an bɛ n'a fɔ mɔgɔ 100 ɲɔgɔn na mais mɔgɔ min tɔgɔ sɛbɛn an bolo a bɛ mɔgɔ 150 dɔɔnin de la i m'a ye bɛɛ t'a tɔgɔ sɛbɛn dɔw yɛrɛ bɛ an b'u tɔgɔ sɛbɛn kayɛ la hali n'u ma wari sara an b'a fɔ u kana u tɔgɔ sɛbɛn dɔw bɛ siran k'u tɔgɔ fɔ u b'u yɛrɛ dogo mais n'an ye compte bɔ kuma o kuma an bɛ k'a fɔ mɔgɔ cayara ala k'an bɛɛ sababa. Foli ani waliɲuman dɔw k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu ni a bɛ ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen lajɛ walima jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta yɛrɛ jabaraniso sanfɛ wulikajɔ o kɛn bɛ an fɛ bi ka na Bamakɔ sigida 6nan k'i min bɛ yen nɔ ni o ye Ɲamakɔrɔ cité UNICEF ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔliso lakodɔnnenba dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko lycée Biansɔn o yɛrɛ kɛrɛfɛ lakɔliso dɔ bɛ yen nɔ min ni a tɔgɔ yɛrɛ bɛ na fɔ jɛmukan kɔnɔna na cours de vacances islamique dɔ labɛnna yen nɔ min ni a bɛ san damadɔ bɔ an ba ani an balimamuso ni o ye Siga Keyita ye ale ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri lakɔli karamɔgɔw olu ka seereyaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an seginna ka na jɛmukan kɔnɔna na an bɛ taa sisan Siga Keyita yɔrɔ Siga Keyita lakɔliso in yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka a tɔgɔ f'an ɲɛna wa bari jɛmukan daminɛ na a tun kɛn bɛ komi pan kɛra ale kunna. Ekɔliso in tɔgɔ ye collège André Ferré. Ɔ nka a y'a daminɛ so kɔnɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛ na ɔ ka bɔ so kɔnɔ ka na aw yɛrɛ sɔrɔ ekɔliso kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn na ani a daminɛna ni denmisɛnnin jeli ye a bɛ jeli la bi. An y'a daminɛ so kɔnɔ an b'a daminɛ don min na komi n y'a f'i ɲɛna ne bɔra ka denmisɛnninw de ɲini carré kɔnɔna na dɔrɔn k'u wele k'u ka na an ka kalan daminɛ o kɔnɔna na an ye denmisɛnnin sɔrɔ an bɛ denmisɛnnin 50 ni kɔ ɲɔgɔnna na bon o kɔfɛ o san kunbɛn na an ye denmisɛnnin sɔrɔ an sera fo denmisɛnnin 100 ni kɔ ma bon so kɔnɔna man bon voilà an y'a daminɛ du kɔnɔna garaginin kɔnɔna na ka yɛlɛ so sanfɛla ni fɛnw na bon jama nana caya so kɔnɔna ma ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ nin ko a mankantan tɛ parce que an bɛ sigida de la an gunnen bɛ sigiɲɔgɔnw na a bɛ se ka kɛ dɔ b'a fɛ dɔ t'a fɛ denmisɛnninw ka ko ka ca i bɛ se ka denmisɛnnin maîtriser voilà donc an tor'o de la komi ni ekɔliso in b'an kɛrɛfɛ o y'an ba dɔ ka ekɔli ye ala ka hinɛ a la ale fatura salon donc an nana s'ale ma k'a fɔ an bɛ denmisɛnninw kalanso kɔnɔ jama cayara ne y'a sɔrɔ an bɛ se ka ekɔliso
ekɔliso kɔnɔna sɔrɔ a ko problème foyi t'a la k'ale ka ekɔliso bɛ an ka bila la ala an y'a ɲini ko denmisɛnninw bɛ ji ni courant min tiɲɛ ani ka courant min jeni ko an b'a essayer k'u sara ko musaka kelen ka tɛ minɛ k'a ka directeur bila an ka disposition na a denw bɛ yan nɔ ani école karamɔgɔ tɔ fɛn fɛn bɛ yan k'a bɛɛ bila an ka disposition na i ɲɛ bɛ nin kuru belebeleba in na nin bɛɛ b'an ka bila la nin kuru belebeleba in a bɛɛ b'an ka bila la classe in bɛɛ lajɛlen a bɛɛ n'an sera ka classe o classe occupé a bɛɛ b'an ka bila la an bɛ denba ɲuman fo ale sara ka a den minnu to o kelen de don olu fana ko yɔrɔ labila o kelen de don an b'o kelen de la yan nɔ bon an ye denmisɛnninw sɔrɔ sisan depuis denmisɛnnin bɛ 80 100 ni kɔ 200 sisan an bɛ ka taale fo denmisɛnnin 300 ni kɔ la alhamdulillah nka ɲininkali bɛ kɛ o yɔrɔ la a bɛɛ ye ɲamakɔrɔ cité UNICEF denmisɛnninw de ye wa sigidala denmisɛnninw de walima denmisɛnninw yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la walima quartier wɛrɛ la ka na nin cours de vacances islamique in kɛnɛ kan bon sigidala denmisɛnnin caman b'a la mais fɛn fɛn mana ko mɛ n'i kɔni sera n'i den yan n y'o de fɔ an ka dayɛlɛlen don foyi hali ni maa wɛrɛ bɛ quartier wɛrɛ la n'i nana n'i ka denmisɛnnin i ka se ni den yan dɔrɔn alhamdulillah donc formation a bɛ daminɛ heure jumɛn ka ban heure jumɛn dans la journée tile kɔnɔna na 9h à midi sɔgɔmada fɛ a bɛ daminɛ 9h ni midi sera a bɛ kalanw jɔ a bɛ formation jɔ du lundi au vendredi k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa juma la juma ye 11h ye alhamdulillah pour que jumalata labɛnw ka se ka sabati u yɛrɛ b'o kɛ pour que ka se ka denmisɛnninw bɛɛ préparer jumalatagaw kama u b'olu bɛɛ kɛ a kɔnɔna na pour que denmisɛnninw bɛ na u b'u labɛn jumalataga kama u ka se k'olu bɛɛ ɲɛdɔn n'i ye maaya ta k'a lajɛ cɛ bɛɛ muso bɛɛ denmisɛnnin minnu bɛ na formation kɛ musomaninw b'a la walima cɛmaninw dɔrɔn de don walima a bɛɛ lajɛlen bɛ a la a ko bɛ cogo jumɛn na denmisɛnnin ninnu ye cɛmisɛnninw ani musomaninw bon kuma san caman i b'a ye an ka musomaninw fanga ka bon ni cɛmisɛnninw mais a bɛɛ bɛ bɔ i b'a sɔrɔ ni musomaninw bɛ 180 ɲɔgɔnna la i b'a sɔrɔ cɛmisɛnninw bɛ 140 voilà musomaninw kɔni b'u ɲɛ kuma bɛɛ alhamdulillah o b'a jira k'a fɔ npogotiginin fitininw minnu bɛ na ka na cours de vacances islamique in kɛnɛ kan olu de ka ca ka tɛmɛ cɛmaninw kan cɛmisɛnnin b'a la mais u ka ca musomanin ka ca alhamdulillah o b'a to an ka se ka wulikajɔ kɛ an ye denmisɛn dɔw yɛrɛ ɲininka minnu bɛ cours de vacances islamique minnu bɛ ka a baara walima minnu nanen don ka na a formation ka se ka hakilina ɲuman sɔrɔ a kɔnɔna na vacances kɔnɔna na olu denmisɛnw an ka ɲininkali sera olu damadɔ ma olu ye min fɔ an ɲɛna cours de vacances yɛrɛ kan an ka denmisɛnninw yɛrɛ lamɛn. Fatimata Traoré nafaba de b'a la ne bolo an bɛ hadisa kalan ka kuranɛ kalan ka abatasan bɛɛ kalan ne bɛ welewele bila u la ala ka san wɛrɛ yira an na u ka na cours de vacances na nafaba de b'a la. Ne tɔgɔ Sumana Kulibali nafaba de b'a la ne kɔni bolo an bɛ hadisa ni abatasan ni fɛn caman kalan na awɔ ne y'an dege ka kuranɛ ni fɛn caman kalan n bɛ se ka kuma dɔw fɛnɛ fɔ ka sɔrɔ mɔgɔ m'a fɔ n ɲɛna fɛnɛ a ye n dege o caman na yan nɔ sɔrɔ kalan in na ne nisɔndiyaba sɔrɔ ne yɛrɛ mun sɔrɔ a la n tɛ se n t'a dɔn n bɛna bɔ yɔrɔ min na kuwa n ye camanba de sɔrɔ a la ne kɔni bɛ kunnafoli bila o ma ko n'aw mago bɛ kalanyɔrɔ la dɔrɔn k'a ye na tanti Siga fɛ yen cours de vacances la yan nɔ ni tun ye denmisɛn damadɔ ye an sera ka minnu ka nisɔndiya ani u ye formation min sɔrɔli min kɛ Siga Keyita ni lakɔli karamɔgɔw ka formation sen fɛ n'o ye nin cours de vacances kɛrɛnkɛrɛnnen ye ɲamakɔrɔ cité UNICEF la aw yɛrɛ a ye denmisɛnw ye nisɔndiya min sɔrɔ baara in yɛrɛ kɔnɔna na o b'a to Siga Keyita an bɛ ɲininkali kɛ la n'i ko denmisɛnnin ladonni baara o baara gɛlɛya b'a a la ka se ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka tile 45 bɔ ɲɔgɔn kɛ n'u ye denmisɛnnin fitininw ka taa se minnu pereperelatigɛra dɔɔnin o ko ma nɔgɔn dɛ gɛlɛya jumɛn bɛ se ka sɔrɔ baara in kɔnɔna na i ka se k'i da don o la tele ɲɛtaa filɛbaw ni a lamɛnlibaw olu ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. Yamile n b'i fo. Tabarikala.
I y'a fɔ cogoya min na a tɛ taa musaka kɔ ani gɛlɛya denmisɛnnin 100 ni kɔ fo ka taa se 200 ni kɔ 300 ma a ladonni a ma nɔgɔn n bɛ n ka karamɔgɔw fo la kosɛbɛ karamɔgɔ sɛgɛnbali ɲinanbali alhamdulillah an bɛ lakɔli karamɔgɔw fo kosɛbɛ olu mun ka kɔrɔfɔ kɛra ka waati kunfɔlɔ kuncɛ walayi timinandiya y'u ta ye tabarikala parce que denmisɛnnin na i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bolo hali dɔw tɛ se ka kuma mais somɔgɔw b'u labɔ so kɔnɔ dɔrɔn pour que u fana ka na u kɔrɔw nɔfɛ olu bɛɛ b'a la bo bɛ na sugunɛ bɛ na olu b'a la o tɛ b'a la o camanba b'a la ani i b'a dɔn denmisɛnnin dɔw fana kati gɛlɛya ni tulo gɛlɛya ni dɔw tulo ka gɛlɛn papa kule dan kuma ka ca bon avec tout ça komi mɔgɔ jolenw don karamɔgɔ jolenw don u degelen bɛ a baara la donc u yɛrɛ b'a dɔn olu kow bɛ kɛ cogoya min na vraiment olu gɛlɛya kɔni n'a bɔr'olu la tɔɔrɔba foyi tɛ an k'a la alhamdulillah min ye musakako ta fanfɛla ye ayiwa bari ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan tile 45 ka formation d'u ma ni cogo in na tan ji bɛ d'u ma dalamagafɛnw bɛ d'u ma aw tɛ taa musaka kɔ dɛ komi n y'a f'i ye baara in daminɛna ne ni n baarakɛɲɔgɔn dɔ de ka kumakan na bon an ye o kɛ san fɔlɔ la ne ye o imagew cari n ka telefɔniw kan bon an ka baarakɛɲɔgɔn n ma se k'ale n ka chef jate dɔ don ale ye image ye dɔrɔn a ye ne wele a ko siga i bɛ baara kɛ service min na awɔ o ɲɛmɔgɔ dɔ don ale ye ne ye dɔrɔn a ko siga ko e ye nin baaraba in de kɛ wa ne ko awɔ siga i kelen wa ne fana ko awɔ a ko nin baara in fanga bonyana dɔɔni dɛ ne ko n ko dɔɔni ko siga i kelen man ka to ka ninnu kɛ ninnu ye ala ko baaraw de ne nin baaraw bɛ yen nɔ i b'a an ka bɔ a kalama donc an b'a essayer n'an bɛ se k'i dɛmɛ cogoya min na tɛmɛnen in na i ye musaka min don tɛmɛnen in na o musaka fɔ ne ɲɛna ne b'o musaka segin i ma Allahu akibaru ala ka jɔn ɲumanw bɛ yen funisiriw bɛ yen nɔ ne ko n k'an ka to san wɛrɛ ta n ko an bɛ n'o fana labɛn ko san wɛrɛ bɛ kɛ jɔnni ɲɛna e b'o dɔn Allahu akibaru ne y'a i ye baara in kɛ a tɛmɛna ne ma sen don a la il faut que ne sen ka don a la alhamdulillah donc i ye wari min bɔ k'a don a la i b'a wari jate fɔ ne b'a wari bɛɛ segin i ma tabarikala donc ne ko a ma n ko bon n ko ni yɛrɛ i ŋaniya ye min se i b'o di ne ma n ko a ma se k'a bɛɛ segin ne ma a y'i insister ko fo n k'a fa ye an ye wari min don a la ko bon ko san wɛrɛ ta siga i b'a kɛ i ta ka kɛ farisogo baara ye ne ta bɛ kɛ musaka bɔ ye Allahu akibaru Allahu akibaru voilà donc an y'a daminɛ ten fo ka n'a kɛ ko bɛ ka bonya ni yɔrɔ ni ko bɛ ka bonya a musaka bɛ giriya voilà musaka bɛ giriya bon ko daminɛna ni min ye ne bɛ to o ma ne b'a f'a ɲɛna a musaka bɛ dan ne ma donc pour que a kana kɛ ko ye ko i nata bɛ ka bonya quoi parce que bibi in na Mali ko a ma nɔgɔn o ye tiɲɛ voilà i ɲumankɛtɔ tɔgɔ dɔ kana taa da i la donc an y'a daminɛ n'o ye ala nana kɛ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛbɔra baara fɛ u b'a fɔ siga an b'i dɛmɛ donc minnu b'u ka dɛmɛ di u b'a minɛ an b'a don a la alhamdulillah bon fo kana se san laban in na i yɛrɛ y'a ye komi wagatiw kow bɛ yɛlɛmana voilà kow bɛ ka gɛlɛya sinon hali salon an ye dɛmɛbaga wɛrɛw sɔrɔ minnu t'ale yɛrɛ fana ye minnu ye jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ alhamdulillah musoba caman y'an dɛmɛ tabarikala voilà ale ka dɛmɛ kɔfɛ alhamdulillah mais hali bi ale b'a ka dɛmɛ kɛ bon n'an ye dɛmɛ wɛrɛ min sɔrɔ an b'u fana fara ɲɔgɔn kan ala sɔnna ma parce que i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a ko dépense ka bon tile kelen kɔnɔna na an bɛ wari min bɔ a ka ca y'a ye donc mais karamɔgɔ 5 de b'an bolo karamɔgɔ 5 bi sara donc a ma nɔgɔn n'an ma dɛmɛ sɔrɔ a ji ko ta sira fɛ ka taa se dalamagafɛn minnu bɛ di denmisɛnw ma a dépense ka bon mais ala barika la an kɔni
ama deli ka dɛsɛ si la alhamdulillah san o san ala bɛ a musaka nɔgɔya a tile 45 ye musaka nɔgɔya halisa ka wele bila denmansaw ma ka wele bila baɲumankɛw ma an ka jamana kɔnɔna na denmisɛnw olu de ye an ka sini ɲɛsigi ye ka se ka dɔnniya sabatilen di denmisɛnw ma ka dɔnniya d'u ma dɔnniya min bɛ taa u ka diinɛ ɲɛdɔnli sira kan o ye waleɲumanba ye min kan ka kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔna na an balimamuso ni an ba Siga Keyita ale kɛn bɛ ka wulikajɔ min bila sen kan an b'a jigiya k'a fɔ baɲumankɛw an faw an baw an balimamusow an balimakɛw olu na wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Siga Keyita ma yani jɛmukan ka kuncɛ ni ala sɔnna ma Siga Keyita lasɔrɔ cogo ka taa se u ka adresse ma a n'o fɔ jɛmukan kuncɛ waati la nka Siga Keyita o b'a to ne bɛna ɲininkali la yɔrɔ min ye ŋɔni ye bi bi in na denmansa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ lamɔ a tiɲɛ bɛ walima gɛlɛyaba bɛ a la anw ka jamana kɔnɔna na Siga Keyita nin ye kamana guwanko ye bi bi in na dɛ denmansa bɛɛ yɔrɔ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la Ɲamele o ɲininkali in diyara n ye n'i ye n sigi ka jate minɛ an bɛ wagati min na sisan o yɛrɛ de ye ne poussé ka nin ko in don ba la parce que tiɲɛni depuis den fitinin tiɲɛni bɛ daminɛ parce que den fitinin n'a ma siran n'a ja jɔra ko dɔw ɲɛ a tɛ siran foyi ɲɛ tuguni o ye tiɲɛ denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye bɔgɔ kɛnɛ voilà n'a mɔna ni min ye a bɛ kɔrɔbaya n'o ye donc an y'a ye comme quoi an bɛ nin ko fitinin minnu kɛ tan ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka ala ko don u kɔrɔ k'u dusukun lahinɛ k'a yir'u la k'a fɔ i mana nin ko in kɛ nin ye kojugu ye kɔlɔlɔ b'a la i kɔrɔbalen kɔlɔlɔ b'a la ka se i adamaden ɲɔgɔnw ma ka denmisɛnnin lasiran donc denmisɛnnin ko bɛ ko la denmisɛnnin bɛ siran o ɲɛ mais n'i ye denmisɛnnin to ten parce que an b'a fɔ an tɛ école la gosi an b'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ école dɔrɔn kɛ n'a fɔra ko école bilala o y'a bannen masa caman bɛ yen u tɛ denmisɛnnin ka ala ko ɲɛɲini dɛ u tɛ denmisɛnnin ka ala ko ɲɛɲini parce que an caman bɛ yen an bɛ taa baarakɛyɔrɔ la sɔgɔma su bɛ kɔn an na k'an to yen baarakɛlaw de b'an denw lamɔ so kɔnɔ fa bi bɔ ba bi bɔ denmisɛnnin b'a yɛrɛ lamɔ n'a bɔra école la a bɛna sagi fili kulonkɛ façon fɛn fɛn y'a ja baarakɛla tɛ se k'a bali télé la chaîne fɛn fɛn y'a ja baarakɛla tɛ se k'a bali an dun bɛ tile min na bi chaîne fɛn fɛn bɛ yen k'a tun bɛ se ka dogo a chaîne bɛɛ sɔrɔli ka nɔgɔ a bɛ sɔrɔ téléphone kan i b'a capter denmisɛnnin bɛ sigi a b'a lajɛ marifaci sugu tɛ yen murusɔgɔ sugu fɛn fɛn a bɛɛ bɛ bɔ chaîne na bingani façon bɛɛ u b'a bɛɛ lajɛ télé la cigarette min dɔrɔguta u b'a bɛɛ ye donc u b'a lajɛ u bɛ taa ladege ou bien n'u m'a ladege u tɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka kɔrɔ n'u ye mais fitininw bɛ tugu kɔ ni kɔrɔbalen ye min kɛ fitinin b'a kɛ bon ni e tɛ so kɔnɔ e ma den bila yɔrɔ la a bɛ se ka tanga nin ko ninnu ma yɔrɔ min na fo ka den to yen a yɛrɛ yɔrɔ kɔni a bɛ ko bɛ wuli ten de n'a dun wulila ten jɔyɔrɔ t'a la dɛ ni den ye min min a fitinin ka yɛlɛ den ka se k'o bɔ o la ɲamele ko bilen don dɛ ko bilen don n'i y'a ye bi denmisɛnninw tɛ siran hali su ɲɛ hali n'a fɔra ye ko mɔgɔ dɔ sara yan sisan mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ boli ka taa lajɛ denmisɛnninw don u tɛ siran bilen voilà donc an b'o o ko de kɛlɛ kɛ aw ka wulikajɔ in yɛrɛ ɲɛsin bɛ walasa a bɛ se ka dilan cogo min na depuis a fitinin alhamdulillah parce que ka mɔgɔkɔrɔbaw wele sisan kiminikɔrɔw wele sisan ou bien denmisɛnnin kɔrɔbalen san 14 san 15 kan k'i b'a ladi k'i b'a bɔ sira dɔ kan a ma nɔgɔn n'an y'a daminɛ denmisɛnninw depuis u bas âge denmisɛnninw b'u la u san 5 de filɛ an ka kalan na nin san 5 mana fara depuis olu san 5 donna la ou bien san 10 donna la olu ma san 15 sɔrɔ a ko la voilà donc san o san an b'a kɛli min kɛ dɔ bɛ fara denmisɛnnin ninnu ka lamɔ kan alhamdulillah voilà u ba sigilen o b'a yira k'a fɔ e yɛrɛ bɛ kunkɔrɔta ni wasa sɔrɔ baara in na i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw jogo bɛ ka ladonni min kɛ e yɛrɛ bɛ kunkɔrɔta caman sɔrɔ kɛnɛ kan alhamdulillah ayiwa Siga Keyita o b'a to an bɛ ɲininkali kɛ i la ɲininkali min bɛ tali kɛ e yɛrɛ bolo denmisɛnw bi bi in na u ka n'u bɛ ka se
sira bilali min kɛ bi walima ni b'a la jogo caman b'o la jogo min ni a kɔni ma wasonko tɛ n'a ye fɛɛrɛ b'a la wa e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye ka ɲɛsin bibi in na an ka denmisɛnw ma an ka sigi n'an ka ɲɛnamaya la min bɛ se k'a to ala k'i bolo kana da an ci yɔrɔ ni ala ka jɛ ye. Ne kɔni bolo ɲamele fɛɛrɛ b'a la parce que diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ yen fɛɛrɛ dɔ bɛ sɔrɔ a ko dɔ la komi an filɛ ka nin baara in daminɛ tan ni ala y'a kɛ nin baara in ɲɔgɔnnaw cayara ka denmisɛnninw bɔ kare kɔnɔna ko ninnu na ka wagati dɔgɔya denmisɛnninw bolo kulonkɛ jugu la ne b'a dɔn ko caman bɛ dabila. E yɛrɛ bolo ni cours de vacances islamique ɲɔgɔnnaw ka caya an ka sigidaw la. Voilà ka yɔrɔw bila denmisɛnninw ka bolo ka denmisɛnninw ka kulonkɛw bɛ se ka surveiller yɔrɔ minnu na parce que denmisɛnnin kana taa kulonkɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la ɲamele. Denmisɛnnin kulonkɛyɔrɔ kan ka woloma. Kulonkɛyɔrɔ kan ka woloma k'a ye kulonkɛfɛn minnu bɛ yen nɔ a adaptelen don ni âge ma wa. O ka dɔ denmisɛnnin ka baara la donc sokɔnɔna na fana denmansaw k'u sinsin denw kan n den bɛ bɔ nin heure in na a bɛ nin temps in de kɛ a b'a kɛ mun na voilà n den seginna ka na a bɛ segin ka na voilà a nana heure jumɛn n den bɔra bɔcogo jumɛn na a seginna a bɛ cogo jumɛn na i t'a sɔrɔ hali denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bɔlen kɔfɛ hali u tɔɲɔgɔn bɛ kojugu k'u la mais ni mansa ka jateminɛ tɛ den kan i t'a dɔn donc ni den nana faut que den ka surveiller donc den ye kɔlɔsi fɛn de ye kɔlɔsi fɛn i b'a fɔ ko n'i ye nɔnɔ sigi tasuma kan a kan ka jateminɛ den ka ko bɛɛ kan ka bɛɛ jateminɛ hali den bɛ bɔ n'a ka sagi min y'a kɔ la ni den nana i kan ka sagi in kɔnɔna minɛ i k'a lajɛ ni walifɛn t'a kɔnɔ depuis an b'a daminɛ kɔri ma ɲinɛ i ka lɔsi kɔ dɛ kɔri ma ɲinɛ i ka kaye kɔ dɛ mais i b'a to i b'a jateminɛ o b'a sɔrɔ e ye bigi min san ka d'a ma i ye bigi kelen de d'a ma ne ye bigi fila y'a kun karisa dɔ ka bigi nana e kun dɛ nin ye jɔn ta ye a ye lasɔrɔ a y'i ka saki lasɔrɔ cogo di i bɛ taa sɔrɔ hali dɔw bɛ ɲɔgɔn jogi o don an bɛ baniyɔrɔ la n dɔgɔmuso dɔ den nana n y'a ye tɛrɛba b'a yɛlɛ n ko n ko karisa n ko mun ye tɛrɛ kɛ la tan k'a tɔɲɔgɔn de ye kɔnpa de kɛ k'a fara ka jigin kɔnpa k'a fara ka jigin cicatrice belebeleba bɛ n dɔgɔnin den ɲɛ la yɔrɔ denmisɛnnin mana se ka kariya ka kɔnpa ta ka ekɔliden ɲɔgɔn k'a fara ka jigin o ye kɔnpa ye n'a ye fɛn wɛrɛ sɔrɔ a camanba de bɛ yen voilà il faut que an ka denmisɛnninw u ka surveiller n'i y'a dan ne ma hali ekɔlisow donda la ka mɔgɔ bila denmisɛnninw bɛ na k'a lajɛ u ka sagu kɔnɔna mun b'a kɔnɔ an b'o ye faransi jamanaw ka tubabu jamanaw kosɛbɛ ka caya pour que u kana se k'ale ɲɔgɔn jogi ekɔli kɔnɔna na donc o fɛɛrɛw bɛɛ kan ka se ka sigi ekɔlisow la yira k'a fɔ masaw senba kan ka don denmisɛnninw ka contrôle na kɔlɔsili la parce que faw b'u ka responsabilitéw dégager k'u reposer baw kan k'a fɔ ko musow de kan ka occuper den na so kɔnɔ parce que n'i y'a ye muso dɔrɔn tɛ bon fɔlɔ la an baw olu caman tun bɛ yen hali n'u b'u ka dɔgɔjɔw n'u ka fɛnw kɛ wagati tun b'u bolo u tun bɛ occuper anw na so kɔnɔ mais sisan anw ka bɔli fanga ka bon ani an ka baaraw parce que an y'a jateminɛ muso caman bɛ yen hali n'u bɛ tile u ta sugu la u bɛ tile u tɛna joona bon i bɛna wagati min na o b'a sɔrɔ i bɛna sinifɛnw labɛn i bɛ taga min feere voilà bon an tubabu baarakɛlaw fana anw bɛ taa sɔgɔma an selen an ka so o ye 17h 18h ye bon n'an sera fana surafana kow ni tile ko minnu taara k'an to an fana b'an bɔ o kan i bɛ tila i sɛgɛnnen don awɔ ɲamele i m'a ye wa bon fɛn bɛ fɛn na i tɛ se k'a bɛɛ kɛ bon ko bɛɛ kɛlen don baarakɛlaw bolo o ye gɛlɛyaba ye min bɛ ɲɛsin denmisɛn ka lamɔ ko sabati baliya ma merci bon maintenant baarakɛlaw dun baarakɛla ɲuman min i b'a ta ka sɔrɔ i ka so kɔnɔ ko nin baarakɛla ladamunen don nin bɛ se ka ladamu kɛ i ka denw na ni baarakɛla 100 ta ka jɔ est ce que i bɛ 2 sɔrɔ a la o fana obligelen tɛ o olu denw tɛ o baarakɛden tɛ e tɛ se ka den bange ko baarakɛden bɛ ko baarakɛla ka ko lamɔ k'a ka éducation don a kɔrɔ obligelen tɛ o ye tiɲɛ
voilà donc o yɔrɔ de b'an kan dɛ ayiwa o yɔrɔ de b'an kan an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali walima bilasirali minnu kɛlen filɛ nin ye faamuyaw bɛna sɔrɔ a la wulikajɔw bɛna kɛ an ka jamana marabaw fɛ ka nin hakilina ninnu cari cours de vacances ninnu ka ninnu caya an ka jamana kɔnɔna na denmisɛnw bɛ nin min kɛ nin ayiwa ka se ka fɛɛrɛ bila sen kan u ka faamuyaliw sɔrɔ kalanw sɔrɔ u ka se ka jogo ɲumanya fana k'o se ka u sɔrɔ nin cours de vacances ninnu senfɛ Sika Keita ni mako kɛ ka folikan ni kɔrɔfɔli laban fɔ nin kɛnɛ ka miniti kelen kɔnɔna na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni ani ka sigi wɛrɛ cɛ. Ala sɔnna o kuma diyara n ye n tun bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fara a kan n'o ye hali n'an ye dɛmɛ caman sɔrɔ ka tɛmɛ ni yan fɛn wɛrɛw bolodalen b'an bolo an bɛ fɛ ka minnu fara min y'aw ka projet don n'a nataw la voilà parce que ninnu ye ko daminɛw de ye donc an bɛ fɛ ka ko caman don a kɔnɔ bon ka tila ka a ko in k'a walankata ni an ye commune 6 la commune wɛrɛw ka don a la voilà Mali fan caman ka don a la donc o projets bɛɛ b'an bolo alhamdulillah ni Ala ye nɔgɔyaw kɛ comme n y'a f'i ye a ko bɛɛ sirilen don musakako la inchallah sisan an bɛ foli lase an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ni hakilina in bɔra mɔgɔ minnu na n bɛ foli lase u ma a musaka tabagaw n b'u bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah an bɛ ka baara kɛ musokɔrɔba min ka école kɔnɔ hali bi n bɛ dugawu kɛ a ye Ala ka baara dali nɔgɔya bɛɛ lajɛlen a y'an dɛmɛ ko caman na bon a den minnu b'a kɔ a n'a ka baarakɛɲɔgɔn minnu b'a kɔ an bɛ dugawu don k'u bɛɛ lajɛlen hali bi Ala ka école so in sankɔrɔta ka baarakɛɲɔgɔn ninnu k'u bɛɛ bɛn kan kelen ma ka baara yiriwa u bɛɛ lajɛlen n ka karamɔgɔ minnu ye n dɛmɛ depuis a daminɛ depuis ko in san fɔlɔ fo ka n'a bila bi la n'o karamɔgɔ kelenw de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri la hali san min na ni wari ma caya u b'u ka baara kɛ donc u y'a baara in faamuya k'a fɔ ko Ala kama baara de don nafa sɔrɔ baara tɛ an bɛ na an b'an ka dɔnniya di denmisɛnninw ma ni musaka min sɔrɔla an b'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ donc o faamuya b'u la n b'o foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka denmansaw yɛrɛ fo ka danaya la ka ɲɛta baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo depuis an y'a daminɛ san min na ɲɛta bɛ na a b'an soutenir parce que mɔgɔ i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka baara min kɛ n'a bɛ ka ye donc hali bi a bɛ courage d'i ma donc n b'aw fo o la ka foli ni barika da bɛɛ lajɛlen n bɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Sika kana bɔ kuma la cogo si la ni min aw sɔrɔ cogo bari maa dɔ bɛ ka jɛmukan in filɛ sisan a tigi bɛ fɛn ka wuli k'aw lasɔrɔ walima kana n'a ka denmisɛn walima ka se ka na i bolo bila a dufa la a seko ye fitinin min ye ka se k'o di aw ma walima k'o bila aw ka bolo kan denmisɛnw yɛrɛ bɛ se ka o nɛɛma sɔrɔ cogo min na ni maa min bɛ fɛn ka aw lasɔrɔ cogo ani nɛgɛjuru sira sisan an bɛ Ɲamakɔrɔ cité UNICEF la Ɲamakɔrɔ cité UNICEF awɔ o kɔni ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na cours de vacances yɛrɛ participer n'i nana cité la u b'a fɔ ko 10e kɔrɔlen bɛ yɔrɔ min na Ɲamakɔrɔ 10e arrondissement kɔrɔlen o bɛ yɔrɔ min na Bianson kɛrɛfɛ lycée Bianson kɛrɛfɛ collège André Ferry bɛ yen a directeur bɛ yen n'o ye Danbele ye donc n'u ser'o ma ani an yɛrɛ ka cours de vacances karamɔgɔba bɛ yan Jabi donc olu fila bɛɛ bɛ kɛ yan donc n'olu fɛn fɛn sɔrɔla voilà bon ni ne yɛrɛ fana ka contact bɛ o ye 75 75 31 31 38 36 38 38 00 alhamdulillah Sika ka walasa ne ka numéro ye 75 75 31 31 38 38 00 fu ani fu voilà o ye Sika Keita yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira ye awɔ n ka karamɔgɔ fana ka numéro bɛ komi numéro tɛ n kunna mais olu yɛrɛ bɛ tila k'u ka numéro fana fɔ ni Ala sɔnna ma n'u fɛn fɛn lasɔrɔla hali école in yɛrɛ directeur a bɛ tila ka fana ka numéro bila n'u fɛn fɛn sɔrɔla an bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ de ye groupe kelen ye alhamdulillah voilà dɛmɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo o cogo la bɛɛ de b'a kalama donc an bɛɛ de bɛ jɛ ka fɛn kelen kɛ tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo ka i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko
fo ini denba ɲumanya ini barakɛ ɲɔgɔn lakɔli karamɔgɔw ka taa se hakilinaw tara minnu bɛ dɛmɛw kɛ walima minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin i ye fonctionnaire min ka lahalaya fɔ n'a y'i bolo bila a dufa la kabiri ko in n'a bɔra kalama ka na bila sisan na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnna s'a ma ka dugawu kɛ nin ye doni girinmanba ye ala k'i se a fanga kɔrɔ san caman ta ala k'o yira an na denmisɛnw ala k'a to ka dɔnni nafama dɔnni sabatilen ala k'a to u k'o sɔrɔ a kɛnɛ kan jogo ɲumanya min ni i y'a dabɔ kama sabati min n'i y'a dabɔ kama ala ka denmisɛnw kɛ o sɔrɔ fɛn ye ni cours de vacances islamique in kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka siɲɛ laban ye tuma ni tuma ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka na nin kɛnɛba in kan ka se ka n'i ka seereyaw ta an b'a jigiya k'a fɔ olu n'a kɛ somɔgɔ sama ye ni ala sɔnna ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ i yɛrɛ fo i yɛrɛ ka wuli ka jɔ la ani ka ŋaniya ɲumanya la ka ɲɛsin an ka denmisɛnw ma ala ka a walankata ka bɔ ɲɛmakɔrɔ cité unicef la ka se n'a ye sigida wɛrɛw walima mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'o sabati don n'a nataw la an bɛ i fo ko i keyita nin bɛ dansigi kɛ bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye